sunɔgɔ a kelen k'i da k'a b'i sɛmɛ dɔɔni sunɔgɔ kungurunin y'a minɛ a sunɔgɔ la a kelen ka sunɔgɔ Allah subhanahu wa ta'ala nana sogo da la sogo in kɔnɔna la c'est comme si kaburu maa kelen o kelen bɛɛ lajɛlen de bɛ ka bɔ kaburu kɔnɔna la o bɛ ka na fɔ cɛ ɲɛna sogo kɔnɔna la ko ko karisa i tɛ wuli e bɔra ka jogo fila min seli kaburu kɔnɔna la wallahi ni yirala anw na kaburu kɔnɔna la an kaburu sigibagaw ni yirala anw na e ka jogo fila wallahi o fusayara ka tɛmɛ an ye san bayiri ka kɛ diɲɛ na an ye san 40 kɛ diɲɛ na nka e ka ni jogo fila fusayara ka tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen kan jogo fila dɔrɔn jogo fila dɔnnibaga ba in wulila a fɛnɛ ma sigi bilen dɛ a ye nin ɲɛfɔ maaw ɲɛna ka taa wallahi maa si ka baara tɛ kaburu dɔ in sigi nɔgɔya i ye Allah subhanahu wa ta'ala de b'a nɔgɔya hadamadenw ye ɲɛnɛmaya ye ɲɛnɛmaya saba de ɲɛnɛmaya min filɛ nin n'an filɛ o kɔnɔna la n'u b'a ko alhayat diɲɛnatigɛ ɲɛnɛmaya a filanan alhayatul barzakhiya ni o de ye kaburu sigi ɲɛnɛmaya ye aw ɲɛ bɛ kaburu in na kaburu filɛ nin an ɲɛ bɛ nin yɔrɔ in na yan fɛ tan an b'a yira aw la ka ɲɛ an ɲɛ bɛ nin yɔrɔ min na tan kunkolo yanfan de filɛ nin ye yan ka d'a kan musow tɛna kaburu na ka caya n'aw na waati min na an b'a yira aw la adamaden kunkolo de bɛ da ka na nin yɔrɔ in fanfɛla la kɔrɔn bɛ yan fɛ n b'a jigin aw ka kɔrɔn bɛ yan fɛ de o tɛ kɔrɔn bɛ yan fɛ yani muso walima cɛ bɛɛ lajɛlen kunkolo bɛ ɲɛsin ka na tan u bɛ sɔrɔ ka dingɛba dɔ sen dingɛ in n'a senna e bolo k'a fɔ i bɛna da yani dingɛ in kɔnɔna la i n'a fɔ i b'i da i ka dilan kɔnɔ cogo min na ka sunɔgɔ ya kɛla wa hasha i tɛ da ten koyi e maa min b'i da i ka dilan na i ɲɛ t'i balimaw la i ɲɛ t'i sindiw la i ɲɛ tɛ maa si la hali n'a balima ko k'a ka fɛn fitinin d'a ma ale t'o ye dɛ wallahi i b'i ka salonba kɔnɔna la i bɛna bɔ ka n'i da o kɔnɔna la an ɲɛ bɛ nin mun na tan maa tɛ da k'i ja i ko i b'i ka dilan kan o kɛla wa hasha i tɛ da k'i jan ten dɛ o fɛnɛ kɔnɔna la u bɛ taa lahadu de siye o kɔnɔna la n'o de ye kaburu fitinin dɔnnibaa dɔw ko sibiri ɲɛ kelen dɔw ko k'a bɛ taa o sanfɛ dɔɔni o sibiri ɲɛ kelen mana bila la ilaha illallah muso juguni walima cɛ min ko k'a tɛ kɛnɛ diɲɛ na e bɛ sɔrɔ ka na da o kɔnɔna la dɔw ko u b'i pousser yɛrɛ koyi u b'i pousser i kɛlen ka da i bolo k'a fɔ k'u bɛna fini dɔ de fɛsɛ la ka hinɛ i la ayi u tɛ hinɛ i la koyi u bɛ sɔrɔ ka biriki de ta a biriki bɛ kaburudenw na yan ni biriki tɛ dɔw b'a kɛ yiri u b'o biriki ta k'o da i kan o t'o bannen na u bɛ tila k'o biriki fɛnɛ nɔɔni i n'a fɔ an bɛ bɔgɔ mun cogo min na dɛ k'o mun a la la ilaha illallah e muso min ko k'a tɛ k'i la i dalen de filɛ nin ye tan dɛ o bɛ mun a la de n'a sɔrɔ i den b'i kɛrɛfɛ i ko k'i den ka di ye ne sinamuso kana maga n den na sa e ye den sɔrɔ bali di kɔnɔmuso i tɛ den sɔrɔ ne den de n ta ye i den yɛrɛ b'a f'i ma ko ko karisa ko wo dɔ filɛ nin ye k'a ye wo in datugu i wolo den o de b'a f'i ma ko a ye wo in datugu i furucɛ min n'i ko f'i k'o de ka kanu sɔrɔ ka tɛmɛ ala yɛrɛ ka kanu kan i furucɛ yɛrɛ b'a fɔ ko ayi ko nin wonin fɛnɛ ma datugu dɛ a ye nin yɔrɔnin layɛ ta a ye nin bari ka ɲɛ i furucɛ de b'o f'i ma n'o kɛra u bɛ bɔgɔ ta tuguni ka bɔgɔ firi kan ni bɔgɔ firili kan i ni jumɛn de bɛ ɲɔgɔn na sisan i n'i ka baara de bɛ ɲɔgɔn na ma amilti amma amilta cɛ in e ye baara min kɛ dɛ i n'i ka baara de bɛ ɲɔgɔn na muso i ye baara min kɛ dɛ i n'i ka baara de bɛ ɲɔgɔn na o kɔnɔna la n'o kɛra alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ n'o kɛra maaw kelen ka e datugu alakira tun b'a fɔ ko a ye yafa ɲini kɛ aw balimakɛ ka d'a kan nin waati in na a bɛ ka ɲininka maaw b'u kɔ don sisan maaw kelen k'u kɔ don kaburu sigi alhayatul barzakhiya o de daminɛtɔla filɛ nin ye dɛ maaw kelen k'u kɔ don Allah subhanahu wa ta'ala a b'a ka mɛlɛkɛw bila ka na mɛlɛkɛ minnu bɛ na e ɲininka ɲininkali kan ɲɛ saba la mɛlɛkɛw bɛ na i tulo min bɛ sanfɛ o bɛ hadamadenw ta kan mɛn i tulo min bɛ dugu ma o bɛ mɛlɛkɛw ye olu bɛ ka dugu fara de ka na mɛlɛkɛw bɛ ka dugu fara ka na ni kaburu fitinin n'o kɛra u bɛ n'i lawuli k'i sigi an y'a mɛn dɔ ka wajulu la u kɛlen k'i lawuli k'i sigi ko jɔnni ka wele ni maa min tun banalen don jɔnni hadamadenw ka taa ko i banalen e dara misaliyala tension y'i la bi soit fɛn dɔ y'i la bi e dalen don ko ni jɔnni maa tɔw ka taa k'i bɛ wuli k'i kunkolo kɛ tan k'a fɔ k'i bɛ bɔ i bɛ wuli k'a fɔ ne kɔrɔkɛ ala ne kɛnɛyala koyi ne ba ne kɛnɛyala koyi bana tɛ ne la bilen k'i b'a fɔ k'i bɛ bɔ i kunkolo bɛ fɛn gosi o don la i bɛna dɔn k'a fɔ ko jake filɛ nin soda so min ni maa si tulo t'i la i dalen b'o so kɔnɔna la yen nɔ mɛlɛkɛw bɛ dugu pɛrɛn ka na ninnu bɛ taa i balimaw bɛ taa
i ka mobili ba in bɛ taa i ni garandamu minnu jɛra ka fɛn baw kɛ ɲɔgɔn fɛ yan i ni maa minnu jɛra ka taa hôtel baw la i ni maa min jɛra ka kojugu kɛ i ni maa min jɛra ka taa morikɛ fɛ yen a tɛ to i fɛ yen nɔ ko n terinin don ko n bɛ n da nɔfɛ dɛ ko n ba don ko n bɛ n da nɔfɛ kɛli la wahasha olu bɛ wuli ka taa bɛɛ bɛ taa k'i kelen dalen to i ni jumɛn bɛ kɛ yen i ye baara min kɛ i n'o de bɛ kɛ kaburu in kɔnɔna la n'o kɛra kuma suruyana mɛlɛkɛw bɛ na mɛlɛkɛw bɛ